Ayiwa, n balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin Kayina mara kɔnɔ, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw balimakɛ n'aw ka kalanden Sɛkina Hamala Jara, Sɛkina kalanden don. An bɛ bɛɛ n'a ka maana de kan dɛ, nka yanni an ka tɛmɛ ni maana ye, an bɛ foli kɛ Bamakɔ ka farafinna farajɛla bɛɛ lajɛlen fo. O tɛmɛnen, n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ bɛɛ n'a ka maana min kan, an bɛna a tɔ lase aw ye. An ye kunun maana da yɔrɔ min na, waati min na n bɛ na, a sigilen bɛ, a m'a yɛrɛ yira abada. Ni kulu ye kuma in fɔ ka ban ko birifini bɛ yen, an bɛna birifini da. K'o kɛra cogo min, bɛɛ bɛna ye. Cɛkɔrɔba ka denbaya bɛɛ nan'i sigi. Cɛkɔrɔba yɛrɛ y'i sigi, ɲamakalaw sigilen don. Kulu ye birifini in ta k'a nɔrɔ kogo la. Nin don, tile ma bɔ fewu, sumayaba dalen don, u bi daba kɔrɔ. A ye birifini nɔrɔ, birifini sinna ka nɔrɔ kogo la a yɛrɛ ma. Yɔrɔnin kelen, ɲɛ bɛ n bɛna natɔ la birifini na. K'o kɛra cogo min na, n bɛna bɛna a bɛ ka na, cɛkɔrɔba sigilen ɲɛ b'o la. N bɛna nana don du kɔnɔ, a ye foli kɛ du kɔnɔ cɛmancɛ la. Maa ma kuma, bɛɛ ɲɛ bɛ n bɛna la birifini na i komi n'a fɔ sinima. Ɔ, n bɛna ye ji soli k'i min, funufunu dɔ sera ka bɔ tilebi fɛ ka na. O funufunu bɛ ka na, a bɛ ka na, a bɛ ka na. Funufunu nana don cɛkɔrɔba ka du kɔnɔ. Funufunu nana don cɛkɔrɔba ka daga kɔrɔ, misi fin kunkolo bɛ daga min kan. Funufunu ye tasuma dɔ labɔ, tasuma lɔgɔbɛrɛlama bɛ munumunu, a bɛ funufunu bolo i ko kabako. O funufunu nana ta, o tasumalama taara ta ka taa da cɛkɔrɔba ka jiginɛ kan. U bɛna min lajɛ birifini na, n bɛna bolila ka ji ta k'a kɛ a kan. Ni bɛna ye ji k'a kan, a tɔ bɛ juguya. N bɛna ye ji sugu bɛɛ ta fo k'a sɛgɛn. Ee Ala, n bɛna tora a bɛ dugawu kɛ. Ee, yɔrɔnin kelen, cɛkɔrɔba ɲɛ bɛ a yɛrɛ bɔlitɔ la ka na, u bɛ kule la. U nana n bɛɛ da ci cogo min, n bɛɛ da ko ale tɛ, a bɛɛ bɔra finijɛ kan. Cɛkɔrɔba sigilen kasira, nunji bɛ bɔ, daji bɛ bɔ, a muso bɛ kasi, denw bɛ kasi. Cɛkɔrɔba ko: Ala, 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 Ala ka yafa n ma. Ee, ne dayɔrɔ tiɲɛna koyi, ne ye waliden tɔɲɔ dɛ. Kulu yɛrɛ wulila ka so fa ka taa sigi ɲɛgɛn na ko n bɛ na ka t'i ko, n bɛ na y'i ko k'i jɛ. Kulu ye masafini minnu san, a y'o dɔw di n bɛ na ma, a y'o don. Yanni n bɛ na ka bɔ koliji la, cɛkɔrɔba a y'a ka kasange labɔ, a y'o da, a y'a musow lasigi. A ko: n bɛ na, n bɛ yafa ɲini i fɛ. Ne ye n kalifa i la bi fo diɲɛ na fo lahara, n kasange mara n ye. N'i sara don min na, i ka seli n kan. Ee, ne ye tɔɲɔ dɛ. Cɛkɔrɔba ka denbaya bɛɛ y'i bolo da i kɔ, du bɛ dencɛw malola. A ko: walahi, ne ma tasuma don e ka so la. Cɛkɔrɔba bɛ kasi su, a bɛ kasi tile. Jeliw kumana, funɛw kumana. Kulu a ko: cɛkɔrɔba, a ko n'i tɛ nin dɔn, ne bɛna f'i ye. N'i ye ne kulu ye nin nɔfɛ bi, ne tun ye binkannikɛlaba ye. Ne tun jarabilen bɛ dennin dɔ la, n bɛ fɛ ka bin a kan de. Ne ka bon, n ka jan, dennin ka di n ye. Nka ne taa o taa, n ko n bɛ bin dennin in kan, maaw bɛ kule, n bɛ boli, n tɛ ye. Ni kamalen bɛ don an ka dugu kɔnɔ don min, ne bolila ka don kungo kɔnɔ, jama bɛ ne kɛ. An ye nin kamalen in de minɛ ko nin ye ne ye, ka sɔrɔ ne tɛ. Ne b'a dɔn kamalen in tɛ, n bɛ na tɛ, nka ne y'a ci n ko n k'a faga de, n'ale de don. N ye nkalon d'a la nkalon kan, ka sɔrɔ n bɛ na ma deli ka s'anw ka dugu kɔnɔ. Nin birifini kelen in de filɛ ka ne minɛ. Ne minɛna don min na, dugumaw ko ko ka ne fa. O y'a sɔrɔ n bɛ na cira ko maa ka fa. Dugu bɛɛ ko fo k'a faga. Dugumaw malolen bɛ na y'a ɲɛdɔnni, ne fa malola, ne malola. A ko u ko ko bɔn, fɛn min ka d'a ye, a k'o fɔ. Du bɛɛ b'a sɔn, jamana bɛɛ bɛ nafolo d'a ma. Fɛn min ka d'a ye, a k'o fɔ. A bugɔra ne min nɔfɛ, a nɛnina ne min nɔfɛ, u tun bɛna a faga ne min nɔfɛ, ne yɛrɛ min fa ko ko k'a faga, ne yɛrɛ min kulu tun b'a bugɔ. A ko min ka d'ale ye, ko ne jarabilen bɛ muso min na, ko Ko ni dugumaw bɛ se ka fɛn kɛ ale ye, k'u k'o muso di ne ma, k'ale b'o de ɲini. A y'o fɔ, cɛkɔrɔba y'i bolo fila d'a kun i ko muso. A ko an bɔra yen, ne siranna. Ala ni n bɛnna ye silamɛ ye. Ne ye muso min ɲini san 5 n b'a nɔfɛ, n m'a sɔrɔ. Ale sababu la n y'o sɔrɔ k'o furu. N ye juguman de k'a la. Ni maa dɔ tun don, u b'a fɔ ko ka n ci, ko min kɛra u la, ko k'a ɲɔgɔn kɛ n na. A yafara o ma. A k'a ka doni tɛ maa ko abada. Ala de ye nin bɛɛ bila ale ɲɛ. Ee, nin balimaw bɛɛ da, a ko gɛlɛyara. Nin kɛra waati min na, n bɛ na, a ko ko a bɛ na. Ne fana ko n bɛ tugu a kɔ. A ye muso di yan, tiɲɛ don, a ye koba kɛ, nka sabali min b'a la, a kan kala a la. Ne tugura n bɛ na k'o de kama dɛ. Waraba ye n bɛ na minɛ, a ma se k'a dun. N bɛ na ye waraba furakɛ. An taara dugu min na, dugutigi binna an kan k'an ka sɛnɛ ɲɛna, ko min b'an bolo k'o t'a bolo, k'a muso su ka bila n bɛnda la. Ala ka ɲi, Ala nana o tiɲɛ dɛmɛ. Dugutigi malola, a muso malola. Dugutigi bɛ k'an kɛlɛ foro min nɔfɛ, n bɛ na y'a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ta ka di dugutigi ma, k'ale yafara dugutigi ma. A ko ko ne ka a bɛ bila ne ɲɛ, k'ale bɛ diɲɛ lajɛ hali bi, ko ni diɲɛ bɛ cogo min na. O sira de y'a lase e ka buguda la yan. Cɛkɔrɔba kɔni bolo fila b'a kun ko musobakɔrɔ, a ka sange b'a bolo. Cɛkɔrɔba ka denbaya bi denbaya yɛrɛ kɛ ni malo kojugu, u kun sulen tora bɛɛ ko nabolo ye, bɛɛ n'a nɔ tɛ. Olu ye birifini jigi ka ɲɛ k'a kuru k'a da. Cɛkɔrɔba ko sisan mun na a ma nin yira joona? A ko n bɛ na ni nin foyi ma na, a ye fɛn bɛɛ to ne de bolo, ani bolonɛgɛ kelen min nana, o de filɛ a tɛgɛ la. Aa, cɛkɔrɔba tora a b'i da duguma. Ee, a ko ne sakuma tɛmɛna kan. Ee, ne hɔrɔn dɔ filɛ malo kɛnɛ kan bi dɛ. Ne ma sijɛya baara kɛ. Jaa, kɔrɔ ko ye kodɔn ye, kɔrɔ kun ye kodɔn ye. Ne ma kodɔnya baara kɛ dɛ. Ee, ne filɛ malo kɛnɛ kan. Ne ye waliden tɔɲɔ ka waliden tɔɔrɔ. Ee, ne ka seli bɛ minɛ tugun wa? N ka sun bɛ minɛ tugun wa? E, ne bɛ don arijɛnɛ tugun wa? Ee, ne ye sigana kɛ. A dun fɔra ko iyakum wa zanna fa inna zanna kazibul hadisi, k'an ka sabali bisigiya ma. Bisigiya ko jugu tɛ foyi ye ni nkalon bɛ fa n'a ba tɛ dɛ. E bɛ na yafa n ma. N bɛ na nana i ka bɛ cɛkɔrɔba ma. A ko maakɔrɔ, ne yafar'i ma, i ma foyi kɛ n na, i ma ne bɛ na i kɔrɔ. Ala doni de bɛ ne kun, Ala de ye nin doni di ne ma. Ne bɛ doni in ta, doni in tabaga de ye ne e nɔ tɛ. Ala ye n latigɛ kabi ne ma na, kabi n ma na diɲɛ kɔnɔ. Maa ma gɛlɛ fo i laban ko. A ko cɛkɔrɔba, i ɲɛ bɛ ne min na tan, ne wolodon, ne ba ɲɛ fila ma ɲɛ n'a la pewu, a ma ne ye abada. Ne ba ko a bɛ ne lajɛ, jɛ tigɛra a ɲɛ kan. Ne denkundi jama jama sigira ko ne fa ye cɛkɔrɔba ɲuman ye. Ne fa ye sɔgɔsɔgɔra denkundi jama la fo ka jolikuru fɔɔnɔ. Ne fa sara n ka denkundi jama kɛnɛ kan. Ne ka denkundi jama yɛlɛmana ka kɛ ne fa sudon jama ye dɛ. Ne tɔgɔ ma da tuguni. Jamana bɛɛ, maa si tɛ ne fɛ fo maa fila, n'o ye Fatumata Binta ani ne woloba ɲuman. Ee, marimasa, a barika Ala ye k'a barika kira ye. A ko ne bɔra yen ka na se, ne tɔɔrɔla dugu in na, foyi ma kɛ ne fɛ. Ne bɛɛ de fili kɔrɔ koyi. Dugumaw banna ne la k'u bɛ ne faa siɲɛ kelen. Hali ne tɔgɔ ma da. Tɔgɔ min filɛ ne la, n bɛ da k'a bolo. Ne de ye n ba ɲininka, n ko mun na bɛɛ bɛ ne wele ko he cɛnin? O tɔgɔ tɛ ne la wa? Ne ba ye kuma in ɲɛfɔ n ye, ne ye n yɛrɛ tɔgɔ da. Juguya bonyana, ne wulila ka bɔ n faso la, n ko n bɛ taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ diɲɛ dugu bɛɛ ni ne faso ye kelen ye. Ka d'a kan a fɔra k'a fɔ ni sigiyɔrɔ gɛlɛyara den cɛnin ma, wuli i ka taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ. N bɛna a lajɛ k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ne faso ni dugu tɔw ye kelen ye. N taara dugu fɔlɔ min na, olu ye ne minɛ dugu donda ka n siri ka n bila ko n ka sa, ko suruku ka n dun. U ye n ka wari minɛ, 6000, bololanɛgɛ, jalamugu ani n ka birifini. Ala y'a kɛ cɛkɔrɔba ɲuman dɔ ye ne bɔ o saya la. O bɔtɔ don lɔgɔ ɲini na, o ye ne ye n ka ŋuna tu kɔnɔ, a ye juru foni ka bɔ n na. O ne taara alimami bara, an ye kuma da yira a la, a ye dugumɔgɔw wele. O tun ye manduguba ye. O cɛ saba, alimami ko ko dugu bɛɛ ka na misiri la, bɛɛ nana, a ye kuma in ɲɛfɔ. O cɛ saba, an y'olu bɛɛ ye jama la, ne y'u bɛɛ yira. Nka o cɛ saba, dugu nafolotigi den, dugutigi den, dugu alimami den, n ye maaba ye, o t'a to k'i tɛ maalankolon wolo koyi. Hali sini sɔgɔma, maabaw kɛlen bɛ ka maalankolon wolo dɛ. N ye maalankolon ye ko n tɛ maabaden wolo, o ye nkalon fana ye. Hali sini, maa bɛɛ ye maa ɲɛnama ye, n'a fa kibaru fɔ ye, f'i dabali bi ban. Ɛɛ, karisa den wa, denkɛ dun ka ɲi kɛ, ne ma den ye. Ɛɛ, karisa fa de ye nin ye wa, wa e ɲɛ t'a den na, a bɛ ka fa in tɔgɔ tiɲɛ. Ha, maa t'i den wolo koyi, an b'o tile la bi. A ko cɛkɔrɔba, ne b'i deli i ka yafa n ma, i ma foyi kɛ, nin bɛɛ farala Ala la. Ɛɛ, cɛkɔrɔba ko waa, ɲɛ fisa kuma tɛmɛna n kan. Hee, ne ta tiɲɛna, ne bɛ mun fɔ tuguni? N bɛ mun kɛ tuguni sa? A ko n bɛ na n ka kasange, n y'a kalifa i la, a mara, n bɛ da nin kasange in de la. Ni n sara don o don, Ala kama, kira kama, n bila nin kasange in kɔnɔ, n b'i deli, n bila nin kasange in kɔnɔ. E yafa n ma, n ka buguda ta, i ka ne yɛrɛ ta, i ka kabi jamana in, ne ka yɔrɔ bɛɛ y'i ta ye. N bɛ na. Ee, maa k'an ka maloya koyi. N bɛ na y'i bolo don. A y'a bolo fa sanu na, a y'a di cɛkɔrɔba ma. A ko duwawu kɛ ne ye, e ma foyi kɛ n na, nin bɛɛ farala Ala de la. Maa tɛ taa k'i dakan to. Cɛkɔrɔba, ee, cɛkɔrɔba a y'a kun firifiri, a ko n bɛ na, ne bɛ sa, ne tɛ ban ni maloya la, nka n bɛ na, i bɛ taa yɔrɔ min na, ne fana bɛ t'i nɔfɛ dɛ. Cɛkɔrɔba tugura a kɔ koyi. N bɛ na k'a yafara. N bɛ na yɛlɛnna sokɛ kan, cɛkɔrɔba ani kulu ani jama, cɛkɔrɔba denkɛ fɔlɔ ni filanan bɛɛ tugura a kɔ, fo jama bɛ n bɛ na lajɛ. N bɛ na ko sisan an ka segin ka taa an faso la, n bɛ taa n ba lajɛ. Ayiwa, n balimaw, an bɛ bi maana bila yan. Aw minnu bɛ ka ne Sɛkina Amala Malimu Jara lamɛn, nin barikaden in ni bɛɛ na ko don, nin dugawuden in ni bɛɛ na don, ni Ala ye sini yira ne ni aw la, n bɛna maana tɔ lase aw ma. N bɛ foli kɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye. N b'a fɔ sa, Ala k'an bɛn sini.